An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. O bɛ ɲɛ. K'a fɔ nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna ma tɛna kɛ basi ye k'a nabi dɛsɛ. Abada. Don bɛɛ n'a dugujɛ k'a tɛ wa. Do. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Amina. Yarabi Ala ka jamana in basigi. Amina. Ala k'an sɔn k'an sɔn kɛ Ala ye. Amina. Ala ka ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔ fɛn ye. Amina. O tuma bi ne ni n burankɛ kɛnɛ kelen kan o tɛna kɛ kɛnɛ lankolon ye. Bisimila. Antoine i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. Man tɔɔrɔ si tɛ yen kɔni. Tɔɔrɔ tɛ n na. Ne balimamuso dun baasi t'a la. Alhamdulilayi. Bi ta in an bɛ Far West de la. Far West. Ala le bon la brute le truand. Franco Noro da Texas Angels. Ni donuma ye. Livercliff. Denmisɛnnin bɛ t'o dɔn. A bɛ kɛ cogo di. Livercliff. Baasi tɛ Youssou. L'un des meilleurs acteurs. Livercliff an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Walayi. Youssou y'a fɔ cogo min na nin y'an sigilen ye. Alamisadonyaw fɛ e ni ne anw b'an wasa don don kibaru sɛbɛn ninnu na. Don kibaru sɛbɛn a bɔ mɛ k'a sɛbɛkɔrɔ caya bi. Caman b'an bolo kɔrɔ. Limanaw u garisɛgɛ mana kɛ min ye u na o sɔrɔ. O fana lamɛnbaa jɛkulu ka foli a ti baabu tiɲɛ an bolo. Sabu an bɛ baara in kɛ olu de ye. Kɛrɛnkɛrɛnyana an cakɛɲɔgɔn minnu bɛ jamana kɔnɔna la. Radio 100 caman olu bɛɛ lajɛlen b'u tulukala siri anw da la. Min b'a to u bɛ se ka kunnafoni fana ta k'a yɛrɛkɛ fa bɛɛ lajɛlen la. Malidenw ka se k'a faamu k'i to i sigida la. An ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye. An tɛ ɲinɛ an ka cakɛlaw kɔ. Cakɛbolo ka ca Mali kɔnɔ maa o maa i b'i ka baarada la nin waati na sisan. I ka dɔn duguba fara dugu misɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na. K'u bisimila i k'a dɔn don kibaru sɛbɛnw ka bamanankan la. Ayiwa an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye. Maliden minnu bɛ jamana kɔ kan. Afiriki gun kan ka se Europe gun ma Asie gun Océanie gun i k'a dɔn ayiwa Amérique gun. An ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye olu fana bɛ sɔgɔ anw na. Dɔw bɛ an enregistrer ka taa baarakɛyɔrɔ la n'u nana u b'a filɛ. Sisan bɛ dɔ fana sɔrɔ so o jamana ninnu na. U b'a filɛ nin waati in na dɔw fana b'a filɛ téléphone na. A mana k'a fɛn o fɛn ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Bada foli dantɛ foli min na. O fana Youssou fɛn min kɔni ye baara ye waati a korona. I bisimila Youssou. Andɔn yan'an ka don na aw Tapili Ture n'i y'a mɛn anw bɛ kuma n'i y'a mɛn an jaabi bɔ olu de don. Alamisadonyaw fɛ an tɛ to k'ale ye ka caya o. Aw Tapili Ture ale bɛ réalisation na Sira Kole ni Sira Jɛlen ale bɛ fɛn min ye nɛgɛw karafe ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bouakar Jara Bada ale bɛ difu la ka awa min ye Jamadugu kun b'o kɛ fa Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila awa k'a dɔn min ye ani marketing la Mandaw Matamura Zakaru Fomba an b'a fɔ ɲɛma ka taa se Elhaji Markacɛn Dawma Elhaji Papa Balo ka n'u bɛɛ lajɛlen fo waleɲuman dɔn. Jamu ma dafa. Elhaji Papa Balo. O dafalen don o ye mɔkɛ ye o. Dɔ in de jamu de ma dafa. Elhaji Markacɛn Daw. Elhaji Zona. Markacɛn Zona. Nka laban i b'a kɛ Markacɛn Daw Danbɛlɛ. Yafama. I b'o fara a kan. Yafama a ko Markacɛn Tarawele. Ɲinɛ c'est incomplet. Bisimila. Antoine e ko ne na kun fɔlɔ de ma o. I b'o di yan. Buraya Gasi ye. Baasi tɛ Buraya Gasi ye. L'indicateur du renouveau. Bidon bɔli don i k'a dɔn an bɛ taa n jɔ a sɛbɛn ɲɛ 4 na. An ka taa an ka cakɛyɔrɔ la an b'a fɔ ma ko INPS. INPS a ma ɲɛma a bɛ Usumane Karimu Kulubali ko fɔ. A kɛmɛ ka wulikajɔ boloda cakɛyɔrɔ in yɛrɛ bɛ se ka wuli k'a jɔ cogo min na k'a kɛ jamanadenw sago ye. N'i y'a ko ta k'a lajɛ Fasiriba ka kuma na a ko a nana cakɛda in ɲɛmaya la octobre san 2021 Usumane Karimu Kulubali kaba kɔnɔna na a ye wulikajɔ kɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ baara in de dɔwɛrɛ i ka dɔn ka baara kura caman boloda min b'a to INPS yɛrɛ baara an'u bɛ ka baara min kɛ malidenw ye n'a bɛ baarakɛlaw ko fɔ olu ka hakɛw ani nanzarakan ko ma ko carrière olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na i ka dɔn Kulubalikɛ a wulila k'o baara de daminɛ baara in k'a daminɛ o don la ka na bila bi la baara in sɛbɛkɔrɔ ɲɛn'a bolo kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Usumane Karimu Kulubali INPS a ma ɲɛma kaba kɔni sigira i ka dɔn a sigiyɔrɔ in na i b'a ye k'a fɔ a ye baara caman boloda fɛn min ye dugutaw fana ye a y'olu boloda ka wuli ka don jamana kɔnɔ INPS bolofara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka t'i sen jɔ a bɛɛ lajɛlen la i ka dɔn an ka marabolo kɔnɔna na o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye Kulubali ye i ka dɔn a ka se k'a dɔn maaw bɛ baara kɛ lahalaya min kɔnɔ ani baaraw bɛ hakɛ minnu na ni k'olu bɛɛ lajɛlen ni k'o ɲɛdɔn kosɛbɛ a ko n'i ye a lajɛ fɛn min INPS maa ɲɛmaa ye Usumane Karimu Kulubali maa don dɔnniyaba de b'a la fɛn min kɔni INPS baarako yɛrɛ ye a b'o sɛbɛkɔrɔ dɔn kosɛbɛ ayiwa a bɛ san caman bɔ jamana ɲɛmaaw kɔni danaya ta k'a d'a kan min kɔni b'a to a bɛ se ka INPS ɲɛminɛ cogo min na waasa malidenw bɛ se ka lafiya baarakɛlaw u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na a ko n'i y'a lajɛ a fana ye maaw gɛrɛ a yɛrɛ la cɛw ni muso minnu fana bɛ baara ɲɛdɔn kosɛbɛ minnu di sunna u b'u ɲɛna waati bɛɛ lajɛlen kɔni na faso ye min kɔni b'a to u bilala baara min na u ka se k'a kɛ k'a ɲɛ INPS yɛrɛ k'a bolofara bɛɛ lajɛlen kurakuraya a fɔ ko Usumane Karimu Kulubali
n'i ye Fasiriba ka kuma lajɛ hali bi a ko fɛn min kɔni ye baaraba bolodalenw de b'a bolo nanzara ko ma ko grand chantier baaraba caman bolo dan bɛ o tɛ dɔwɛrɛ an ko ma ko télé déclaration diɲɛ bɛ hakɛ min na bi diɲɛ minɛnkuraw n'a kunnafoni sira kuraw fɛ i ka dɔn n'i b'a fɛ k'i to a sɛbɛn INPS la a tɛ se martaba ma bilen a tɛ se tilekɔrɔ taama ma bilen k'i to yɔrɔjan fɛ ka telefɔni digi k'i to a sɛbɛn k'a ban pewu télé déclaration o tɛmɛnen kɔfɛ min ye dɔgɔtɔrɔso kow ye min ye i ka dɔn a ye u ka bolofara ninnu ye k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nka a ka baara fanba fana sinsin bɛ min kan i mana ko kɛ cogo cogo maa dɔw bɛ filamɛriw de kɛ n'o ye namara ye an ka ma ko laforodu fɛn min ye Kulubalikɛ ye a ko fɛn min kɔni ye i ka dɔn Suɲɛni ye nin y'o bannen a nana baarabaw boloda ka janw da fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ min kɔni b'a to Suɲɛni yɛrɛ a kana se ka kɛ min b'a to namara yɛrɛ kana se ka kɛ fiyewu san 2022 kɔnɔ o baara caman kɛra o nɔ fana yira an ko min fana ma ko capital humain an bɛ deli k'o fɔ an ka kuma na i ka dɔn maatigiya i ka dɔn o de ka di kosɛbɛ ni maa b'i bolo i ka dɔn maatigiya de ka di o kumana a ye maaw gɛrɛ a yɛrɛ la maa minnu bɛ baara ɲɛdɔn k'olu fara ɲɔgɔn kan ka sira ci k'a jira u la min kɔni b'a to de jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min na ani jamana ɲɛmaaw ye danaya min da ale kan hali n'ale kelen tɛ se ale fana ka cɛw ni musow gɛrɛ a yɛrɛ la minnu bɛ baara in sɛbɛkɔrɔ ɲɛdɔn a y'i fana banba o kan direction des ressources humaines min kɔni bɛ cakɛyɔrɔ yɛrɛ k'a kow ɲɛnabɔ ka mɔgɔw ka baara taabolo ayiwa a n'u ka dɔnniyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a y'o baara fana sigi sen kan san 2023 ɲinɛ o baara caman fana bolo dan b'a bolo sabu n'i ye ɲɛmaaba lajɛ Kulubali i ka dɔn Usumani Karimu Kulubali a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ min ɲini ayiwa INPS baarakɛlaw fɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jɛ k'u fanga kɛ kelen ye baara min n'a dir'u ma u k'a kɛ ka taa dago min kɔni b'a to jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na n'i y'a lajɛ hali bi ko kura caman olu kɛra INPS la wa ko kura caman fana bolo dalen don fɛn min ye ɲɛmaa ye Usumani Karimu Kulubali an ko ma ko opération de recouvrement n'o ye jurukanuw ye ani wariw bɛ se ka sɔrɔ cogo minnu na o baara kɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen a bɛ se ka lafiya cogo min na a ko n'i y'a lajɛ a wulila ka taa Segu a selen Segu o kɛra kunnawoloba ye a selen Segu a ye baaraba minnu ye yen nɔ a n'a ye minnu boloda a ye min fɔ baarakɛlaw fana ye o fana kɛra sababu ye ka galabuba don olu la a n'a taamana ka taa yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ Kulukɔrɔ ka se yɔrɔ caman ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni a sɛbɛkɔrɔ jara u ye kosɛbɛ fɛn min ye ayiwa conseil d'administration o min fana kɛra i b'a ye k'a fɔ ayiwa sɔrɔ ni musakaw la fɛn min kɔni ye ɲinɛnta ye a wari kasabi dagosi ka bon kosɛbɛ sabu miliyari 245 i k'a dɔn a n'a kunkanfɛn miliyari 245 ani miliyɔn 813 a n'a kunkanfɛn i k'a dɔn o de bɛna don sɔrɔ ani musakaw bɛɛ lajɛlen dafɛ o ka ca ni sango ta ye sabu ka d'a kan n'i y'a lajɛ 100 sarala 2 o farala a kan o fana fɛn min INPS ye wulikajɔ kɔni b'a la ka kɛ sisan ko nka ko dɔwɛrɛ tɛ ko ɲɛma i k'a dɔn Usumani Karimu Kulubali a ka wulikajɔ ani baarakɛlaw ka baara ɲɛdɔn k'o de kɛmɛ sababu ye ka INPS yɛrɛ kɔni a ka sansɔrɔ ayiwa ni k'o sabati bi f'a kɛmɛ sababu ye baarakɛlaw lafiyara a kɛmɛ sababu ye maliden minnu bɛ ba la i k'a dɔn INPS n'u tɔgɔ sɛbɛnnen don i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka ko b'a la ka ɲɛnabɔ wa fɛn min fana ye maa kura minnu bɛ ka don ko maa caman jigi sigi mɛ bi sabu ka d'a kan INPS a kɛmɛ k'a kurakuraya ayiwa k'a kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye walasa jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'a kan o danaya min na a bɛ se k'o fa cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ l'indicateur du renouveau indicateur de renouveau ni y'ale bila Antoine ne bi sɛbɛn da min ye histoire de Bamako ye anw ka armée k'u ye wuli ka jɔ kɛ n'o ye faama ye min ye dugu min bɛ yen n'o ye Koriyanze n'o bɛ Mopti fɛ terroriste maa 30 u y'o da su la u sera ka minnu jateminɛ dɛ min ye u ka minɛn caman bɛ yen u y'o tiɲɛ ni ka tila awa min ye k'u ka minɛn caman minɛ Antoine i ka dɔn min ye an ka jamana ye hali bi wulikajɔ o de bɛ sen na min ye hali bi terroriste olu ko k'u t'a dabila min ye an ka wolomasiri tabaw olu fana ko k'a da tɛ to u la février kalo tile 7 san 2023 bisimila Antoine min ye an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni dara ka taa awa min ye nin maa kofɔlen k'u t'u bon ni avion ye n'u b'a wele ko awa min ye farapu ye farapu Mopti région na o de kɔnɔna na sa awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka wolomasiri tabaw k'u ye awa maa caman minɛ ni k'olu kɛ kasoladen ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa caman bɛ u y'olu da su la
mi état major général des armées andon u ka wuli ka jɔ a ka bo bite mi awno temena ka boy mi ye aw ka dɔ tiɲɛ la fɛn min bɛ n'o bɛ kunnafoni olu bɛɛ lajɛlen kamaru ɲɔgɔn kan n'o bɛ aw kɛ sababu ye ni ka terroriste olu ka jɛkulu min bɛ yen k'o jɛkulu aw ka dɔ k'o tiɲɛ ka bɔ yen andon olu ye kunnafoni jɔnjɔn dɔ sɔrɔ o kunnafoni sɔrɔlen wuli ka jɔ an ka wolomasiri tabaw sinna k'o kɛ ten u ye wuli ka jɔ kɛ waati min na u ye avion da ka yɛlɛ sanfɛ min ye ani an ka drone k'a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na andon aw ka dɔ ka wuli aw min i b'a fɔ ko dugamatakɔrɔ o bɛ sanfɛ cogo min na andon u ye wuli ka jɔ ani sababa bɛɛ na koyi min ye tiɲɛ yɛrɛ la aw min ye o kɛlen ka farapu kɛ dugumamaw kɔni wulila aw ka dɔ k'u kunna nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu kɛ o kɛra sababu ye min ye terroriste maa 30 u sera ka minnu gɔndɛ minnu joginnen bolilen taara ani n'u ye minnu minɛ andon o bɛɛ lajɛlen aw ka n'i y'a jateminɛ kɛ ko baara girin u y'o kɛ koyi min ye a yɔrɔ kelen na u ye min ye a ka 47 o 33 min ye a n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn dɔ bɛ yen ko Elarak araki kɛ o ye araki de araki fila andon ani lansoro kɛti ani anti-char min ye awa charrière 97 a ka 47 awa ka dɔ min o charrière n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye taliki waliki o min ye o charrière andon u y'o fana caman minɛ ani grenade kelen min ye u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ninnu nɔ la o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen ko Koreanze min ye terroriste maa 4 u ye olu fa n'u ye aw ka dɔ a ka 47 u y'o dɔw minɛ ani taliki waliki o 4 ani porte chargeur andon u y'o ɲɔgɔnna caman u y'o minɛ état major général des armées a kɔni ko ko awa min ye hali bi a bɛ fasodenw jamana kɔnɔdenw a b'u kunnafoni k'a jira k'a fɔ hali bi olu na wuli ka jɔ ka dangare awa min ye banbanci wale min bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ olu n'u seko n'u damayira kɛ jamana ko awa min ye basigi bɛna la cogo min na o kuma état major général des armées a kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara ninnu se ka ɲɛ cogo si la baara se ka san sɔrɔ cogo si la ni dugudenw ma kunnafoni di a bɛ kɛ ten de o ala k'an kunnaja kɛlɛ yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kɛlɛ yɛrɛ a banna ka se a la a fɔlɔfɔlɔ i b'a dɔn renseignement kunnafoni ni kunnafoni lɛkɛsɛ b'i bolo i bɛ taa jugu tɔtɔ de a banna an ko k'a sɛgili tɔtɔ wallahi Umar Angoiba n'ale ka fasire an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ Umar Angoiba soir de Bamako an b'u fo l'indicateur du renouveau ne b'ale ta ale bi min ye an bɛ taa cakɛda la min bi caisse malienne de sécurité sociale a b'o ko fɔ olu fana ye wuli ka jɔba kɛ conseil d'administration i k'a dɔn CMSS u y'o kɛ ani fɛn min y'u ka amoko u y'o fana bɛɛ lajɛlen u y'a kamaru ɲɔgɔn kan ni k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛra tarata février kalo tile 7 ayiwa san 2023 in na a kɛra u yɛrɛ dagayɔrɔ la a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye conseil d'administration tako 30nan ayiwa CMSS a b'o ko fɔ ani tako 20nan ayiwa n'o bi gestion déléguée assurance maladie obligatoire AMO a b'o ko fɔ baaraba fila in u y'a bɛɛ lajɛlen tɛngu ɲɔgɔn na ayiwa kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmaaya a tun bɛ maa min bolo ka baaraw daminɛ o ye maa min dara kɛnɛya minisiri ni k'o nɔnabila ayiwa n'o ye conseil technique Sulemani Tarawele kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo administrateur olu tun bɛ kɛnɛ kan CMSS maa ɲɛma Isaka Kɔnɛ ale fana tun bɛ kɛnɛ kan CMSS a ka conseil d'administration tako 30nan in k'a dɔn baaraw daminɛna o la fɔlɔ o fana min dɛmɛna ka kɔn o ɲɛ u y'o sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ ni kana don ɲinɛnda fana na baara minnu kɛra i k'a dɔn tɛmɛnenw na u da sera olu ma k'o sɛbɛnw fana bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na fɛn min fana ye san 2023 baara minnu bolo da mɛ ayiwa sɔrɔko ni musakakow la da sɔrɔla ka don olu bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ an ko min ma ko 20e session conseil d'administration i k'a dɔn n'o bɛ ɲɛsin i k'a dɔn AMOCO ma i b'a ye k'a fɔ CMSS a ye baara caman fana kɛ o la o fana tɛmɛnenw na i k'a dɔn sɛbɛn minnu dɛmɛna ka kɔrɔ y'olu lajɛ sɛbɛn minnu bolo da bɛ ani sɔrɔ de musakako la u da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na n'i ye CMSS ta k'a lajɛ caisse malienne sécurité sociale san 2023 sɔrɔ ni musaka la i kilo ɲɛkɛlɛ jɔ sɔrɔ ni musaka n'i y'a kamaro k'a fara ɲɔgɔn kan o de bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 187 miliyɔn 336 a n'a kunkanfɛn na parce que b'a ye mun fɔ
a jira k'a fɔ 500 ani pembe o farala ka sabu ka da ka ayiwa san 2022 ta kun ye miliyari 176 ye i b'a ye k'a fɔ caman farala ka a ko n'i y'a lajɛ ni sɔrɔ ni musaka minnu n'olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ san 2023 a bɛ bila minɛn min kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ an ko ma ko CIPRES n'o ye jɛkuluba ye Mali fana bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ sécurité sociale ko fɔ i ka dɔn o sariyaw batoli an'o baaraw bɛɛ lajɛlen fana olu ye ɲɛtaa sɔrɔ fɛn min ye Solomani Tarawele ye ale na kun bɛ i ka dɔn kɛnɛya minisiri nɔnabila a fana nisɔndiyara kosɛbɛ a ka kuma kɔnɔna la a ye CMSS i ka dɔn k'u jija u ka baara ɲuman na fɛn min kɔni b'a to malidenw bɛ se ka lafiya cogo min fana na a ko n'i ye CMSS yɛrɛ ta k'a lajɛ i ka dɔn i b'a ye k'a fɔ an ko ma ko organisme gestionnaire délégué de l'AMO amo ko u b'olu fana ɲɛnabɔ ayiwa caisse malienne de sécurité sociale u bɛ baara caman kɛ cotisation i ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen baarakɛlaw ka ayiwa retraite ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn u b'olu baaraw de kɛ a ko n'i y'a lajɛ nin cakɛda in i ka dɔn nafaba b'a la sabu ka d'a kan malidenw jigi don n'i ye baara kɛ k'a ban i ka dɔn sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw i ni minnu fana ka kan i ka dɔn fɛn min ye CMSS a jɔ mɛ olu bɛɛ lajɛlen fana na n'i y'a lajɛ u ni kanamu fana bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo sabu ka d'a kan u bɛ fɛn dɔw sɔrɔ ka bɔ kanamu yɔrɔ an ko ma faransi k'a la ko dotation technique o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye u ka dépense kow ye u ka musaka ko ani min fana ye i ka dɔn n'i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ u bɛ ordonnance min d'i ma fait de soins n'i taara n'o ye pharmacie la ayiwa n'i taara n'o ye pharmacie la pharmaciens tɛ fura di wa ni pharmaciens ye fura di olu bɛ tila ka segin ka na jamana b'olu ka wari segin olu ma u b'o baaraw bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan k'o dagu k'o tɛntɛn awɔ baara in a ɲɛ ka misɛn koyi a ɲɛ ka misɛn dɛ i k'a dɔn CMSS k'u bɛ baaraba la o fana tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a lajɛ u ka AMO ko ta n'an y'o fana ta sabu baara fila in tɛ kunde ɲɔgɔn na san 2023 o kumaw fana fɔra o ka bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 33 i ka dɔn miliyɔn 520 a bɛ t'i jɔ o la nka dɔ bɔra o la sabu ka d'a kan 100 o 100 8 bɔra la nka dɔ o jiginni an ko min ma ko bɛɛ se k'a jigin a banna o jiginni tɛ dɔwɛrɛ ye i ka dɔn ni musaka bi ka caya ni yurugurugu bi kɛ musaka de bi caya musaka kɔrɔ i bɛ min bɔ i kun yurugurugu b'a ka kɛlɛ o de kɛra sababu ye ka dɔ bɔ musaka la i ye kuma in faamu wa donc minnu bɛ fara n ko minnu bɛ kɛ bolojugu fɛ o de tɛntɛn na sisan kuma y'o de ye o fana fɛn kɔni ye nin ko in ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa nin conseil d'administration fila in f'a kɛra sababu ye min administrateurs ye olu ka se ka faamuyali caman kɛ baarakɛlaw fana olu jigi sigira wa fɛn min fana ye CMSS ye baara kura caman bolo dan bɛ a kɔnɔna la ɲɛmaa i k'a dɔn u ka danganiya kɔnɔ n'o bɛ Isaka Kone ko fɔ i b'a ye k'a fɔ baarakɛlaw fana olu nisɔndiyara kosɛbɛ o fana fɛn min kɔni ye san 2023 ye i b'a ye k'a fɔ o ko kɔni a budget ko n'o y'a wariko ye CMSS la an bɛ segin a kan miliyari 187 miliyɔn 300 ani kɔ fɛn min ye AMO ta ye miliyari 33 ani miliyɔn 520 i ka dɔn baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra a baaraw a kɛra tarata février kalo tile 7 conseil d'administration CMSS ani fɛn min ye u ka AMO ko u y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin ye sɛbɛn ye i kɛrɛ kɛ Dunbiya ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indicateur du renouveau n'i y'ale bila ne bɛ tila k'ale kelen da o ta kɛ an dɔn awa min ye anw ka jamana n'an m'an kɔlɔsi min ye anw bɛ kɛ n gɛrɛ k'an yɛrɛ furu fara o man ɲi dɛ an dɔn awa min ye maa minnu bɛ yen yɔrɔ minnu lasagonen don i n'a fɔ tabakɔrɔ n'o bɛ kan ka kɛ awa logements sociaux a daga yɔrɔw ye a jɔ yɔrɔw ye an dɔn i ka dɔn ministre Berema Kamina ale ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ni dugukolo ni ka ŋanamu min ye aw ka dɔn ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population professeur Berema Kamina ale kɔni a ye wuli ka jɔ kɛ ka min ye maa wuli maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka nin yɔrɔ ninnu ŋanamu n'o y'a dugukolo ye ni ka taa aw ka dɔn dugukolo ye a tɔnɔma da ko jɛndi kɛ n'a ye cogo si la fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i b'a kɛ i b'a kɛ ni sariya de kɔnɔna ye min ye i ka fɛn jɛlen kɛ o ka fisa i ka fɛn kɛ dibi la ye an dɔn aw ka dɔn min ye conseil technique min bɛ yen a ye délégation ba min ɲɛmaa bɛ Dirisa Kulubali bolo ani directeur général de l'office malien de l'habitat OMH Isa Seydou Sisogo ani maa caman wɛrɛ n'o ye cadre caman ye aw ka dɔn ministre so la olu kɔni février kalo tile 7 olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na Tabakɔrɔ logements sociaux a k'an ka jɔ
yɔrɔ minnu na yalima aw ka dɔn min ye o n'a lamini an dɔn na aw ka dɔn waati min na u taara min ye u kɔni ye jateminɛw kɛ o y'a sɔrɔ aw min ye gouvernement kɛ ka min bolo da so 10,266 min ye o ko o bolo dara min ye kabini san 2015 min ye u talen sa an dɔn na aw ka dɔn a kɛra jigilatigɛ da y'u bolo dɛ min ye aw ka dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen ni o lasɔgɔnen don logements sociaux jɔli la maa dɔw de taa bɛ o yɛrɛ kɛ u yɛrɛ ta ye o bɛ kɛ cogo di ka t'o yɔrɔ k'u ta ye an dɔn na aw ka dɔn min ye an bɛ minnu wele ko prédateurs fonciers minnu bɛ yen n'olu ye dugukolo ɲagaminaw ye ani opérateurs économiques dɔw minnu dɔnnen yɛrɛ don aw min y'an ka jamana kɔnɔ koyi an dɔn o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ walasa nin ko in bɛ se ka kɛ cogo min a ko bɛ jɛya cogo min na min ye aw ka dɔn DG OMH Seydou Sissoko ale kɔni ye aw min ye kunkan bɔ k'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin yɔrɔ min filɛ nin k'a yɔrɔ lasagolen don aw logements sociaux min kan ka jɔ la yɔrɔ lasagolen don o ma nka bin ni baara dɔ kɛra yanni baara wɛrɛ ka daminɛ o yɔrɔ lasagolen dɔw kɔni de taara aw ka dɔn waati dɔ la o yɔrɔ aw ka dɔn ko o jɔnforoya dɔw y'a kɛ u yɛrɛ ta ye dɔw tilara aw ka dɔn min ye ka a latɛmɛ dɔw ma min ye aw ka dɔn dugukolo ɲagaminaw b'a la min n'o tɛmɛna ka bɔ yen agence immobilière dɔw bɛ yen ka dɔn an dɔn olu fana kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ka taa u tɛgɛ da nin yɔrɔ kɔfɛlen ma min ye gouvernement kɔni ye olu kɔni ko nin yɔrɔ in tɛ to maa si bolo min ye jamana de ye sariya ta k'a fɔ a bɛ jɔ ka di maa dɔw ma maa dɔw ka t'u tɛgɛ da o kan min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko jɛn tɛ kɛ n'a ye cogo si la mais maa minnu bɛ yen n'o ye coordination des comités de gestion de logements sociaux Tabakɔrɔ i k'a dɔn olu fana awa min ye u n'olu bɛɛ lajɛlen taara nin ko in na ka t'u ɲɛ d'a kan k'a lajɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na baara bɛ se ka kɛ cogo min na an'u ka awa yɔrɔ a bɛ se ka to yen cogo min walasa so ninnu bɛ se ka jɔ o de kɔnɔna na sa min ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ministre ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko sugu bɛɛ lajɛlen ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'a lasogora k'a kan ka kɛ min ye k'a ka ko ye o tuma délégation ye u na segin ni kuma ye min ka t'o da ministre tulo kan ala k'an kunnaja o de an ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ an ye nin sama ka bɔ indicateur kɔnɔ o de ale bolo nɔ don Yusu faso ka dugukolo n'a fɔra ko faso o tɛ BG fɛn ye wa faso ka dugukolo ko kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ walima maa dɔw u taara o ta k'o tigɛ k'o k'u ta ye Yusu o tumana sɛden bɛna sɛgɛ de ta yan wa ɲininkali gɛlɛn ɲininkali min bɛ ne fɛ yalima sɛden de bɛ ka sɛgɛ ta Mali la wa Mali la a bɛ bɛɛ kɔni bɛ kɛ jamana ka dugukolo faso denw da an bɛɛ ta dɔ ka t'o tiiri k'o k'a yɛrɛ ta ye ka sɛbɛn bɔ o la ɲinɛ na tɛgɛ da jakuma ɲɛkaya koyi wallahi ala k'an kunnaja nin bɛ fɔ cogo di ala k'an kunnaja wallahi ala ka sababu ɲuman na ne ye nin sɛbɛn ninnu kalan walima ni ye nin ko ninnu ye min sigi kuma dɔw ka n bolo fila minɛ a bɛ maa miiri dɛ wallahi a bɛ miiri nin bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ kɛ ala k'an kunnaja bisimila dɔw fana ɲɛ b'a ye koyi ayiwa an ka taa fɛ an ka taa a mana kɛ min ye kunnafoni b'i bolo i k'a dɔn ayiwa an ka dugawu kɛ Maliko ye a ka se ka ɲɛnabɔ ami Yusu Nouvelle Horizon don n b'ale ta an bɛ taa n jɔ a sɛbɛn ɲɛ 3nan na Yusu an sen bɛ dugukolo min kan Yusu an bɛ fiɲɛ min sama a bɛɛ lajɛlen bɛ min ka danganiya kɔnɔ o ye setigi Ala ye i k'a dɔn an sen bɛ dugukolo min kan i k'a dɔn waati dɔw la yɔrɔ dɔw la dugukolo a bɛ to ka tɔrɔ ka bɔ a nɔ na dugukolo a bɛ to ka yuguyugu dɔw kama ko dugukolo yɛrɛyɛrɛ ayiwa n'a kɛra yɔrɔ dɔw la ayiwa yɔrɔ dɔw ta kɔlɔlɔ ka dɔgɔ dɔw ta kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn tile 2 in na a dɔ kɛra Turki ani Siri i k'a dɔn a kɛra hinɛ a kɛra magari ye a kɛra tiɲɛniba ye sabu ka d'a kan a ye tiɲɛni don kun dɛ sɔgɔmada in na n ye jateden dɔw ye télévision so dɔw la o tun bɛ sɔn ka taa fɔ maa 15 la han wa n ye fɛn dɔ y'a la o don ko ala de ye seba ye Yusu immeuble bɛ na ka so bɛ ka mɔ fa maa 10 kɔ Yusu den dɔw wolola so binnen jukɔrɔ a bɔra wallahi ani a barajuru yɛrɛ ma tigɛ han awɔ e ma ye wa e ɲɛ ye kɛ an ka ballon nana min tun bɛ yen n'o a tun'o kan n'o fana bɔra dun farafin ballon ala farafinna ballon nana dɔ Yusu sa i jɔ sa n ko den awɔ den wolola dugukolo yɛrɛ kɛlen ka so bin den wolola o jukɔrɔ a den ballon ya bɔra n'a ye nka ba sara Allahu akbar
ka tila ka den fitinin dɔ bɔ san 2 ni dɔɔni a ɲɛda bɛɛ kɛ bɛ siman ye nka bɔra n'a ye wallahi de sani ala ye masa ye koyi a yɛlɛko tɛ sa nka n'i ye ko dɔw lajɛ ayi masa ka ala bɛ debite o de y'a to an dɔn an bɛ jama ni kapa ni yaada min na a bɛn kalo wallahi an ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye ala de ta ye tiɲɛ turki i k'a dɔn dugukolo kɔni a yɛrɛ la fo ka don i k'a dɔn siri la i k'a dɔn siri jamana u tɛngun bɛ ɲɔgɔn na fɛn min turki jamana ye siri jamana an ni ninnu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o fana kab'o kɔni kɛra anw ka jamana ɲɛmaaw ma to kɔ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɔgɔ la colonel Asimi Goyita tɔgɔ la min ye minisiri Ablaye Diop n'ale ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔkow ma ale wulila ni ka se turki kɔ ka lasigiliso min bɛ an fɛ yan a kɛra kununko araba février kalo tile 8 san 2023 in na ka taa ni ka taa tasi bila kɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ an ko min ma ko livre de condoléance ni ka taa sangafo kɛ ka tasi bila kɛ k'a jira k'a fɔ tɔɔrɔ min aw sɔrɔ a tɔɔrɔ ye anw fana de sɔrɔ i ka dɔn o kumana an nana ka tasi bila kɛ ka dugawu don kɛ maa minnu dɛngɛna ala ka lahara sɔn sumaya u ye minnu marana i ka dɔn ala k'u nɔgɔya fɛn min fana ye dusu suma ye ala k'u di turkikaw i ka dɔn ani sirikaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma fɛn min Ablaye Diop ye maa min n'a sera ambassade la n'o bɛ turki lasigidenso kofɔ yan a taara tigɛnɔ bila sɛbɛnna n'o ye sangafo sɛbɛn ye fɛn min ye maa ba caman y'a fɔ o tora nin ko in na a ko n'i y'a lajɛ a ye kuma minnu sɛbɛn o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ teriya kumaw ni badenya kumaw ko fɔ a bɛ tasi bila kumaw ko fɔ a bɛ dugawu don ko fɔ a bɛ sangafo fana a b'o ko fɔ o fana fɛn min ye jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Ablaye Diop a ye fɛn min kɔni sangafoli a y'o kɛ a ye dugawu don caman kɛ k'a jira k'a fɔ an fana dusukun kamikamelen don an bɛ fara turkikaw ka i k'a dɔn ni ka nin aladeli in kɛ ka fara turkikaw ka gɛlɛya min n'a y'o sɔrɔ a ye anw fana sɔrɔ an b'a ko an yɛrɛ la i k'a dɔn ka sɔrɔ ka ɲɛtaa ni ka o tɔ lajɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min turki jamana ye jamana belebeleba don wa Mali ni turki tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛ baara caman fana kɛ o sira kelen fana fɛ fɛn min ye i k'a dɔn dugawu don ye fɛn min ye sangafo fana ye a y'o ta ni ka siri jamana sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ dugukolo yɛrɛ ye a fana sera sirikaw ma ɔ fɛn min kɔni ye Mali fana ka dɛmɛ a n'a ka dugawu don a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ko nin kɔni kɛra waati min ni maaw sumana kosɛbɛ nka a kɛra dugawu donba ye a kɛra i k'a dɔn ayiwa sangafo ye ko nin fana n'a ɲɔgɔnna fana bi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a kolo sinsin sabu ka d'a kan an ka gɛlɛyaw ye an ka hɛrɛw fana ye hɛrɛw ye an ka hɛrɛw ye an bɛɛ lajɛlen ta ye an ka gɛlɛyaw ye an bɛɛ lajɛlen ta ye ayiwa ni min kɛra don min i ka o de bɛ fɔ nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon na a b'i hakili jigin an ka kumabakɛla dɔ fana na a b'i hakili jigin tariku dɔnbaaba dɔ la a kun b'o de fɔ ko diɲɛ fa bɛɛ ye ko ye don o don ye ko ye se m'a kɛ ma don min o bɛ fɔ cɛkɔrɔba in ka kuma a bɛ ne hakili kɔnɔ a bɛ san 20 ni kɔ bɔ bi wallahi a don dɔ tɛ nin ye ala k'a kunna diya Amina Yusu an don min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔ wɛrɛ ye yanni an ka taa Jɔyɔrɔ yarima a sera de i bɛ se ka kelen jaso yalima an ka taa ka na an ka taa ka na bisimila ko OPP tɛmɛ n'a ye a bɔsɔn awa min ye sira na ale kumanen don a ko tiɲɛ yɛrɛ la usine min na jɔ an ka jamana kɔnɔ ten jateminɛ tɛ kɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maaw kɔni min na ni aw bin ye baara da a bɛ dayɛlɛ tiɲɛ don a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn min ye denmisɛnninw ka baarakɛbaliya k'o kɛlɛ an dɔn na aw k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ fɛn ɲini n'o ye jamana ka industrialisation ye do kɔni an b'o min ɲini aw k'a dɔn tiɲɛ don o kan ka kɛ nka an dɔn aw k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a kɛ fana an dɔn i k'a kɛ ni aw k'a dɔn tiɲɛ ani jamana ka yamaruya ani b'a kɛ hakɛ dɔ kɔnɔna na o de y'a to aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni usine min n'a sigira Mali kɔnɔ min aw k'a dɔn n'o bɛ tali kɛ boisson na kan n'u b'a wele ko OPP boisson an dɔn aw k'a dɔn k'a bɛ san damadɔ bɔ min aw k'a dɔn olu kɔni ye kunnafoni bɔ k'a bin olu y'an ka maa ɲɛmaw olu la sɔmi min aw k'a dɔn nin boisson min filɛ nin i k'a dɔn ko a bɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ wa a bɛ baara anw ka jamana kɔnɔ nka min i k'a dɔn aw min ye jɛya taasira ani boisson yɛrɛ aw k'a dɔn a ko bɛ cogo min na a n'a bɛ dilan cogo min na min aw k'a dɔn olu ka kumakan jatima don a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn u nana ka na ji dɔ fara a kan n'o ye aw k'a dɔn aw ji
ji ji mi nuba wele ko o mineral ando an awkado nyerla ma babwa sondala na vra ko jibna fara oka abidla njugo minasika kembe alla ani kado amini mimbeke ando an awkado nyerla mi awkado fon bidla ni roko walena ando an awkado nyerla ka bike sowe mi ka awa minye kenina do kado armade fargolola o mi ko dona na tawla kado uluna ato wala ninga da jamana de untloka basite ala ka nguna ja amina yusu sirani ale de ni fasiri ipeka ale de asabe anga folibuye l'indicateur du renouveau ne baleta yusu anga jamana be danga mina temi kungo ye olu bala ka tunu temi ni teten kungo avec itorukana aywa asababu ka cha temi chagada bimbe na bi ji ani kungo kolosibo ko ozofrew olu be wuli ka jola anga folibu bela jelenye ameta kulukoro kulukorokaw fe femi olu ye jatede dɔw di jatede dɔwɛrɛ tɛ direction régionale des eaux et forêts n'a bi ji ni kungo kɔlɔsibaw kofɔ ayiwa olu ka ɲɛmaayaso min bɛ kulukɔrɔ olu kɔni ye lajɛba kɛ ni ka jɔnjɔ ta ka di u baarakɛɲɔgɔn dɔw ma k'a sababuya kɛ sigida lakanani ko an bɛɛ lajɛlen ka baara don nka o senfɛ u ye jatede dɔw di jatede ninnu kɔni a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw hakili sama kosɛbɛ sabu ka taa tasuma bila kungo la i ka dɔn sigidalama minnu fana b'o baara kɛ o kojuguba de ye sabu tasuma bila kungo la a bɛ kɛ sababu ye ka ayiwa an ka sigida yɔrɔw k'u tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jiriw fa a bɛ kɛ sababu ye ka baganw fa a bɛ kɛ sababu ye ka dugukolo yɛrɛ a yɔrɔ dɔw bɛ yen ni k'a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ a ko n'i ye nin ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kulukɔrɔkaw fɛ san 2022 u bɔra ni jate dɔw ye k'a fɔ i k'a dɔn tasuma mana minnu kɛra ka kungo jeni minnu kɛ fɛn min hectare 3,600 k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jenina san 2022 kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min tasuma mana ayiwa 169 i k'a dɔn o de lakodɔnna kulukɔrɔ mara kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka taa ni tari hakɛ min ye tari 3,600 a n'a kunkanfɛn san 2022 kɔnɔna la nin jateden ninnu bɛɛ lajɛlen dira i k'a dɔn février kalo tile 7 dongo a kɛra tarata dongo n y'a fɔ cogo min na direction régionale des eaux et forêts fɛ fɛn min lajɛba dɔ tun bɛ yen u baarakɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ yen i k'a dɔn jɔnjɔ taara k'a di olu ma ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye min ye ka maanifinw hakili sama ka taa hali bi k'a fɔ fɛn min sigidalamaw ye n'olu fana ma fara eaux et forêts kan baara in ti ɲɛ o eaux et forêts ye a cakɛlaw ye o ye tiɲɛ ye nka eaux et forêts kelen-kelen tɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ hectare kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ ayi a tɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ dugu kelen-kelen bɛɛ la jamana in ka bon o ma waasa eaux et forêts ka baara ka dafa sabu olu fana bɛɛ sigidalamaw de ye ni maa min ko an ka sigida lakana yusu o kɔrɔ de ye ko an ka ɲɛnamaya lakanaw ni sigida in banna ɲɛnamaya de bɛ ban eaux et forêts ɲɛmaakɔrɔ dɔ tun bɛ yen a tun bɛ to k'a fɔ ko anw b'a fɔ ko ji ni kungo kɔlɔsibaw ko o y'a fɔcogo ye eaux et forêts ko nka ko fɔcogo wɛrɛ bɛ ale bolo a la ko ɲɛnamaya kɔlɔsibaw ɲɛnamaya tɛ taa ji ni kungo kɔ sabu ni sigida ma lakana sa ka na ayiwa dugukolo bɛ tiɲɛ fiɲɛ an bɛ fiɲɛ min sama o bɛ tiɲɛ ayiwa balo tɛ sɔrɔ ji bɛ dɔgɔya ayiwa ko ɲɛnamaya don siri bɛ ninnu de la ji ni kungo kɔlɔsili ko an bɛɛ ka baara don ko maliden kelen-kelen bɛɛ y'a dama eaux et forêts maa de ye o fana an bɛ dugawu kɛ sigidalama bɛɛ k'i jan don an ka kungow la an k'an jan don an ka sigida la waasa i k'a dɔn ɲɛnamaya bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na nin ye sɛbɛn ye an y'a sɔrɔ ka bɔ l'indicateur du renouveau an don indicateur ni y'ale bila min ye kunungo alimami dɔ bɛ yen ale kɔni u y'ale wele min ye u y'a wele yɔrɔ jumɛn min ye anw ka gendarmerie min bɛ yen n'u b'a wele ko kan u y'a wele a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ an y'o de fɔ réseaux sociaux a nana ɲani kama a nana tiɲɛni fana a bɛ se ka tiɲɛniba kɛ alimami ni gendarmerie i ma kuranɛ k'a fɔ bisimila anon m'o de f'i ɲɛna an ye article dɔ ta o don an ka diinɛ yɔrɔ an bɛ classe kun ye arapukɛla ninnu de la mais an ka diinɛ mɔgɔw ka classe ka jugu ni arapukɛlaw yɛrɛ ye classe dabila o mais an ka diinɛ mɔgɔw ka classe ka jugu ni arapɛriw ye bi anon min ye aw k'a dɔn ni maa kofɔlen ye u y'a wele kan na dɔw alimami ama sise i k'a dɔn k'a ye kuma dɔw fɔ kuma min n'a bɛ dangari an ka wolomasiri tabaw la kuma min n'a bɛ dangari aw k'a dɔn an ka cɛbaw la
cɛbaw la an nɔnɔ aw ka dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o jɛkulu i ka dɔn olu kɔni wulikɛn bɛ k'u jɔ min ye collectif pour la défense des militaires CDM an dɔn i ka dɔn o jɛkulu olu fana ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ min a ye kuma min fɔ a y'a fɔ WhatsApp de kan min ye bɔrɔndɔli sugu bɛɛ lajɛlen a bɛ k'o ta ka an ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen a bɛ k'o ta ka an ka sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ an dɔn o min kɛra sa o kuma de fɔlɔ la min ye ka taa bi nin jɛkulu maa ninnu tɛgɛ n'o ye collectif pour la défense des militaires ka taa bi olu tɛgɛ an dɔn aw ka dɔn a binna olu tɛgɛ olu fana ma yɛlɛma bilen olu taara ka taa n'a ye ka na alimami kɔni welela alimami welelen min ye aw ka dɔn a ka maa minnu bɛ yen n'o ye a bɛ maa minnu na seli yalima a bɛ maa minnu na waaju olu kɔni ko k'olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka alimami sɛgɛrɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu bɛ ka babali de ta ka diinɛmaw sɛgɛrɛ an dɔn ala k'a ɲɛ ka d'a ma n'o tɛ diinɛma ko t'a la maa wɛrɛ ko t'a la n'i ye dansago yalima i ye fɛn fɔ yalima i ye fɛn kɛ min ni sariya tɛ taa an dɔn kan ka wele k'i ɲininka a diinɛ ko t'o la foyi ko t'o la ala k'an kunnaja ne bɛna an ni sama ka bɔ ale kɔnɔ lɛndi fana n'i y'ale bila Yusu ale bi min ye l'indicateur du renouveau bi do bɔli an bɛ sɛbɛn ɲɛ sabanan na fɛn min ye conseil des ministres ka laada lajɛ min n'a bɛ kɛ arabadenw fɛ laada la nka n'a bɛ se ka kɛ fana ka tunjun olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ ko fɔ nka kunun ko tɛ n ye laada lajɛ ye min kɔni ye yɛlɛmabolo caman o donna an ka lakanabaw ka ɲɛmaayaso la ɲɛmaa caman kɔni bɛ yen i k'a dɔn ayiwa maa wɛrɛ bilala olu nɔ la n'a y'i bɔ armée de l'air la i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaayaso fɛn fɛn bɛ yen maka kɛra bɛɛ lajɛlen na conseil des ministres min n'a kɛra kununko février kalo tile 8 san 2023 in na ayiwa colonel Asimi Goyita a kɛra ale ka ɲɛmaaya kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ yɛlɛmabolo caman o kɛra an ka finitigiw ka ayiwa sow la i bolo kuru fɛn min ye général de brigade Haruna Samakɛ ale kɛra chef d'état major armée de terre ye colonel Famuke Kamara ale kɛra chef d'état major garde nationale ye fɛn min ye directeur général de la gendarmerie gendarmew ka ɲɛma danaya dara maa min ka o kɛra général de brigade Musa Tumani Kɔnɛ ye colonel major Nuhu Watara ale kɛra directeur de la sécurité militaire ye colonel major Faraba Sangare ale kɛra directeur du génie militaire ye colonel médecin colonel major Gejuma Damale ayiwa ale kɛra directeur central des services de santé des armées a ko n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye fasirikɛbaa ye o y'a jira k'a fɔ yɛlɛma min kɔni kɛra ayiwa finitigiw ka ɲɛmaayaso nin na ayiwa a kun jɔn kɔni ma fɔ nka fɛn min ye a kɛra waati la waati min fana na an ka sɔrɔsiw ani an ka ayiwa lakanabaa tɔw bɛɛ u bɛ ka san sɔrɔ jugu kan nka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye u n'u ka danganiyaw don u n'u ka fɛɛrɛw don diɲɛ fana ye i ni kɔ i ni ɲɛ ye bi kɔni na fɛn min y'an ka wolomasiri tabaw ye n'a b'an ka lakanabaaw ko fɔ k'u kɔni bɛ ka se sɔrɔ i ka dɔn jugu ka bi na wa ɲɛtaw bɛ ka sabati i k'a dɔn k'a kɛ kunnawoloba ye Mali ma hali n'o y'a sɔrɔ i ka dɔn kɛlɛ in a ma nɔgɔ kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye an ka wulikajɔba ani an ka se sɔrɔ e yɛrɛ dabɔra la o kɛra février kalo tile 7 in dɛmɛnen na dongo an kɔrɔ a kɛra Koriyanze fɛn min ye maa 34 bamantiw la an y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni cɔngɔ ka minɛn caman minɛ e yɛrɛ da donna la ayiwa i ka fasiri senfɛ o fana fɛn min kɔni nin ɲɛmaa ninnu ye ɲɛmaa kura ninnu kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ayiwa fɛn min kɔni ye sɔrɔsiw ye u n'u ka danganiyaw bɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye jamana ɲɛmaaw fana ye i k'a dɔn u n'u ka dalilu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɔgɔn na nka a bɛ bila minɛn min kɔnɔ a bɛɛ kun ye ale bɛ jamana a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na conseil des ministres la kununko i k'a dɔn nin ɲɛmaa kumaba ninnu u falen na ayiwa ka ɲɛmaa kuraw bila u la n da donna minnu tɔgɔ la sisan ni k'a fɔ Yakuba Dumbuya an y'a bɔ l'indicateur du renouveau ayi diɲɛ nin de ye n'i bɛ taara place o place la i b'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ na Antoine an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye indépendant ye o bɛ ɲɛ indépendant nin ye ko dɔ ye komi n'a bɛ maa dabali ban min ye den dɔ bɛ yen u kɔni kun y'ale ta yawu yɔrɔ min na o ye ɲɛmakɔrɔ ye o de y'a to a bɛ fɔ denbaw ɲɛna min ye an ka den kɔlɔsi an ka dɔnkiliw la u b'a fɔ ko hali ni den kɛra sa ye i b'a siri i cɛ la nka min ye kumakɔrɔma don min ye aw k'a dɔn bi hali ni ye den kɛ marijanɛ ye bi
muso dɔw kɔni b'a bɔ k'a fili u bɛ yɛlɛma a na tigɛ ka bin u ko ɲinama nin ye avocat dɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ye an fier dɔ ye nin kɛra commune 6 la Ɲamakɔrɔ min ye district de Bamako ye nin ye den fitinin dɔ ye i k'a dɔn den kɔni a bɛ taa tile 20 bɔɲɔgɔnko la den ye avocat dɔw kɔni a ta yawu ni a ba ka bɔ a ba kɔrɔ a nɔni u ye den ta ba kɔni kun bɛ sunɔgɔ i k'a dɔn ba sɛgɛnnen bɛ sunɔgɔ la min ale wulila tuma min na ale nana ka n'a ye min ye a den kɔni avocat dɔ a t'a kɛrɛfɛ min ye nka a ma bala ka wuli kɛ a taara ka taa min ye a buramuso ɲininka ko ne ni den kun dalen don ko wulila ka sɔrɔ den tɛ kɛrɛfɛ ko den bɛ yɔrɔ jumɛn buramuso ko ko e ni den ma da wa min ye ko ne kɔni ma maga la o kabini o de kɛra avocat dɔ tiɲɛ yɛrɛ la muso kɔni ani buramuso du bɛɛ lajɛlen sigida bɛɛ lajɛlen olu kɔni avocat dɔ olu dabali banna a kɛra girinkajɔ ani wulikajɔ caman ye an dɔn avocat dɔ u kɔni nana ka na den ɲinini daminɛ nka ala nana u garijɛgɛ avocat dɔ kunnafoni di yɔrɔ dɔ la n'u b'o wele ko ouverture média min ye avocat dɔ cɔrɔna jai n'a ka mɔgɔw olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ avocat dɔ ka nin kunnafoni in k'a ɲini min ye ka avocat dɔ kunnafoni bɛɛ lajɛlen ta denmansaw fɛ ka kunnafoni cɛri fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye avocat dɔ réseaux sociaux ka n'a ye an dɔn na avocat dɔ ouverture média o kɛlen k'a cari a yi k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ tile damadɔni yalima waati damadɔni min avocat dɔ kɔni taara ka taa den ka taa da yɔrɔ dɔ la Ɲamakɔrɔ avocat dɔ kɔlɔnba da la fɛn ma sɔrɔ kɔni u kɔni ma o fa kɔnɔ baasi tɛ a taara ka taa den bila yen min ye waati dɔ kɛlen min avocat dɔ maa dɔw kɔni kɛlen ka den ye i ka dɔn olu kɔni den ye u y'a ta u ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka denmansa ninnu ye ni ka taa u ka sɔrɔ k'u den ye o de y'a to maaw b'a fɔ ko kunnafoni di cogo y'a dɔn a ka ɲi bon tiɲɛ yɛrɛ la ouverture média u ye nin baara min kɛ baara ɲuman don a kɛra sababu ye ka denmansa dɔw bɛ yen k'olu ɲɛji cɛ ala k'an kunnaja amina kunnafoni ka fisa kunnafoni di ka fisa nka di cogo ɲuman fana o ka ɲi a n'a bɛ di ko min na a n'a bɛ di minan min kɔnɔ o tuma Cɔrɔnajayi ani ouverture média tiɲɛ yɛrɛ la an b'u fɔ nin kɛnɛ in kan dan tɛ foli min na ala k'an kunnaja amina nin sɛbɛn in a ye nin bɔ indépendant kɔnɔ Yusu ni kuma fɔra a fɔbaa fɛ ka kuma fɔ a fɔyɔrɔ la ka kuma fɔ a fɔ waati fɛ i b'a ye k'a fɔ kuma ka ca ala fɛ kuma b'a fɔ kun ɲɛ a banna ne n keleku min sɛbɛn da ko ma ko hérisson déchaîné a bɛ njuguni ko fɔ njuguni ndesani n'i tɛgɛ cɛ ale kan i bɛ tila k'i tɛgɛ minɛ k'i ɲimi njuguni a ka dɔn a ŋa ti ɲɔgɔn dɛ njuguni n'an y'a ta i ka dɔn nin ye ale bɔko 14nan ye bi don bɔli don a ye mun fɔ fɛn min ye Mali ni Allemagne ni ɲɔgɔn cɛ Allemagne jamana a da sen bɛ o ma n'i y'a lajɛ sira minnu bɛ Allemagne jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna a bɛ tali kɛ kabi an ka yɛrɛta waatiw fana na i b'a ye k'a fɔ o sira tɔ bɛ ka mɔɔnɔbɔ o de kɛra sababu ye an ka minisiri min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma Ablaye Diop ka fara a kungɛɲɔgɔn kan min ɲɛsin bɛ an ka nafolo ko ma i k'a la ni sɔrɔ ko ma Aluseni Sanu min ye alamisa février kalo tile 2 u ye maaba dɔ bisimila o tɛ dɔwɛrɛ Alimanw olu ka minisiri min ɲɛsin bɛ u ka wariko an'u ka sɔrɔ ko ma ayiwa n'a tɔ de ko monsieur Christian Lindner i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la u ye falefalen caman kɛ sira minnu bɛ Mali ani Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabi kununko ka na bila fɔ bila da sera olu ma gɛlɛya minnu bɛ Mali ka ani Allemagne bɛ dɛmɛ min kɛ Mali ye da donna o fana na ayiwa Mali yɛrɛ fana bɛ wulikajɔ min na ka ɲɛtaa minnu sabati kuma kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko lajɛ in kun ye min ye o kɛlen ka minisiri in bisimila o tɛ dɔwɛrɛ sira minnu bɛ ani Allemagne jamana cɛ n y'a fɔ o sira ko olu bɛ se ka sinsin cogo min na furancɛla fanga yɛrɛ a tɛmɛcogo ɲuman u bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ minnu na da donna olu bɛɛ lajɛlen na fɛn min Allemagne ka minisiri ye kuma dile a ma a nisɔndiyara a ko teriya sira min bɛ Mali ani Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ a y'o siraw kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ ni fɛn ma fara o ka fɛn tɛna bɔ o la wa k'olu ka jamana labɛn bɛ ka Mali senkɔrɔma don fɛn fɛn kɔni ye gɛlɛya minnu bɛ an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanabaliya minnu bɛ Mali kɔnɔ bi na an bɛ se ka lafiya cogo min na a da sera o caman fana ban fɛn min ye Ablaye Diop ye Ablaye Diop kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali ye an gɛn tɛ ka datugu maasi ɲɛ i ka dɔn Mali kɛmɛ ka dayɛlɛ fɛn fɛn sigi ka fɔ ye fɛn fɛn ɲɛta ye fɛn fɛn ye bɛn ye hɔrɔnya
ɲɛnamaya ani bonya kɔnɔna la ani an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna la i ka dɔn k'olu ti ban o baara si ma o kumana fɛn min Allemagne jamana kɔni ani Mali cɛ i ka dɔn a siraw ka kɛnɛ kosɛbɛ u ka ministre min n'a ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ma Christian Lender ayiwa an ka nin ministre fila in n'o bɛ Abdou Diop ko fɔ ka se Aluseni Sanuma u y'a bisimila i ka dɔn février kalo tile 2 kuma kɛra min ka faamuyali caman kɛ o de ye k'a fɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sira minnu man jɛ a siraw bɛ se ka kolo siri cogo minnu na ani gɛlɛya minnu b'an kan nin waati in na da donna olu bɛɛ lajɛlen fana na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ les hérissons déchaînés njugu ni murutilen a banna Andon min ye tiɲɛ yɛrɛ la an na nin kunnafoni kɛ k'a dafa min ye Buguni ye aw k'a dɔn min ye MDL dɔ gendarmerie aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la MGL la gendarmerie Buguni MDL Maréchal de logis Maréchal de logis ayiwa la gendarmerie de Buguni k'a dɔn aw kɔni taara ka taa ale su sɔrɔ yɔrɔ dɔ la n'o ye Turakabugu andon na aw k'a dɔn min ye gendarme dɔ bɛ yen Amadu B Jara k'u kɔni taara ka taa ale su sɔrɔ awa min ye tarata don février kalo tile 7 a kɛra 9h waati aw k'a dɔn Turakabugu o ye aw k'a dɔn Buguni quartier belebeleba dɔ ye min ye kunnafoni min n'a bɔra ka ben kun jumɛn na aw k'a dɔn min ye ni maye a fara tellement a sara cogo di 25e promotion o kuma ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a sa cogo a sara kun min na mun de y'a sɔrɔ min ye aw k'a dɔn o kɔni ma dɔn fɔlɔ nka min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na gendarmerie min n'o bɛ Buguni olu kɔni ko aw k'a dɔn olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲinini kɛ min b'a to min kɛra sababu ye ani kun jumɛn na ni maa kofɔlen ni a su taara ka taa ye ni yɔrɔ kɔfɔlen na masɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an don na aw k'a dɔn gendarmerie maaw olu kɔni ko olu kɔni b'a kunkun na ɲɛɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a da maaw tulo kan ala k'an kunna diya amina ala ka sababu ɲuman ma ne fana a ye ne sama ka bɔ ale kɔnɔ ayiwa Yusu e k'o ti dansigi bi ta in na a bɛ dansigi bi o kumana an bɛ filɛlikɛbaw ni lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Boubacar Tambura b'o la transitaire don chef d'antenne Vision Nouvelle la an ka foli b'a ye ayiwa ni ka se Yakuba Sagarima Bafulabe community service la an bɛ ninnu bɛɛ fo